Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aywa ambal maslamaw anana dairatu sakina kono tuguni. Ula amba fo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sigata la biye don barka manye biye ere donye biye kuna dia donye biye noro donye bi sakina biye o jigin donye inshallah abe fo bi mako arafa dum arafa amina faida bele di bema arafa kan faida bele sekre bele donia bele amina di awma arafa kan bi dairatu sakina kono madrasatu sakina na sakina donia udo sakina kuma udo ala udi fo wattaqullaha wa yuallimukumullah ay sira ala nya ala be awla donia ala ba ka doni barka maw doni noroma ala ba di awma wala ambal maslamaw yana nga faida di awma arafa kan arafa yere akoro di alla nyini munye don bo yo kuma chama fo de famia chama fo la arafa la doko ambawa ni an fa da may nyon don ko arafa la nyini oyi wala kuma surunya boloma arafa e jime akoro e jime doni tewa doni do arafa ya arifu ma'rifatu doni arafa koro ko doniya doniya sugu jimendo kira uchila doni jimen kama kitabu jigna doniya jimen kama nabi nyumon blala kana amma doniya jimen kama wajulu kala be kumana mun doniya kama doniya kelempe do ala dondorondo arafa ya ala dondi biye ala dondondi arafa kene ya ala don kene de akoro fili koro ne doro arafa ala dondorondo ka ala don parce que ala donde ko in bela jelinye ko in beb sirindo ala donde la kira o kira chila nabi nyuma chila kitabu jigina ni benna na de ka anga seka ala de don parce que ala udi fo fa'arifuni qabla an ta'buduni ayen don folo yana kambatu ayen do yana kambatu ni ma ala don ete seka ala bonye ima ala ko ala don baluma ko wa ma qadarullah hakka kadrihi kuma ala don adon chugo yere la ma ne te fen do be se ko bunya chugo di kika sanu yira adon bala wala biye anga zulhijja hijikalo atle konon don le chiffre 9 nya fo ye dairatu sakina kono 9 ko koro chama be 9 la de na fa chama be 9 la de le chiffre 9 dairatu sakina kono madrasatu sakina kono fen chama be kenaide dien re 9 ye kira ye 9 ye sallallahu alaihi wasallam jate re danye 9 ye ima ya ka ordinateur ka anaka telephone ka na fola 0123 be dan 9 la te seka teme 9 ye ko badi odela arafa na be 9 ma choy arafa koro de ala don ima ye kuma min kanya arafa kene kan ka teme kuma beka kuma min nafaka boka ka teme kuma beka o ye ala don kuma de o ye jime la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ni kelmai ni expression ni danyen ni kuma den abe munira ala don ko la ilaha illallah ma foete fo ala balaka ala de nyafi yana wahdahu kelempe do la sharika lahu jenyontala abalaka ala de finyana ikala don arafa koro de flenita lahul mulku sebe ala tade puissance dugukolo ka ate jamate puissance na folote puissance foete puissance ala kelene puissance lahul mulku puissance be ala tay fanga be ala tay wala ne malien ye ka farafunye kubetajo ni faransite atenye ni faransite amba ke chogodi ni faransite amba ke chogodi ni amerique ti amba ke chogodi ni force étrangère ti amba ke chogodi subhanallah albi awma ala don ni memma awma akilla ali ekanata arafa keneka wa al ne matamaka ere manka arafa sun parce que ti ayma ala don wallahi wa ma qadarullah hakka qadrihi ema ala don kata fo ni karsate ni ninte subhanallah ma ala don ima ya afola ko ni mado fatula kana fo ko njigi tikelawa kana fo ko nga sebanawa kana fo ko nga ko bechena ai ka kote mabulu ika sete mabulu fangate mala la haula sete maye wala quwwata fangate mala illa billah funa kala alai subhanallah islama nga ala don arafa korote sundo ndamai
Arafa korote antala yel arafa kulu sanfɛ an jigina ka bɔ kulu kan o tɛ. Arafa korote an ye fini jɛman do ka taa an jɔ kɛnɛ kan ayi o tɛ. Arafa ye ka Ala de dɔn. O de la minnu bɛ arafa kɛnɛ kan ni e ma Ala dɔn hali ka segin so. E min bɛ arafa kɛnɛ kan yani n'i ma Ala dɔn i ka segin so Ala y'o de fɔ fa'arifuni kabla an ta'buduni ne dɔn fɔlɔ i ka sɔrɔ k'an bato. Ka taa jɔ arafa kɛnɛ kan o dama tɛ. N'i y'a mɛn ko el hajju arafat hiji ye arafa de ye hiji ye Ala dɔn de ye. Arafa kɛnɛ kan Ala dɔn de bɛ yen tasi de bɛ yen miiri de bɛ yen. Ala ka masaya ka miiri a la k'a dɔn se de bɛ Ala ye se tɛ foyi ye lahul mulku se bɛɛ ye Ala ta ye walahul hamdu jɔn de kan ka fo. Don min na Mali jihadisi dɔw fagala Mali la an ye Faransi de fo est-ce que an ye Ala fo Maliyɛnw ye Faransi fo ma Ala fo o de la Ala ko k'a ye n kɔnɔ ko ma tila fɔlɔ walahul hamdu Ala de kan ka fo Faransi man ka fo Amérique man ka fo Ala de bɛ fo n'i ye Ala fo kɔfɛ i bɛ se ka maa wɛrɛ fo mais anw bɛ Ala to yen ka mɔgɔw de fo n'an ye nafolo sɔrɔ an bɛ mɔgɔw de fo n'an ye fangani sɔrɔ an bɛ mɔgɔw de fo n'an ye nɛɛmani sɔrɔ an bɛ mɔgɔw de fo Ala fo tɛ yen o kɔrɔ anw ma Ala dɔn anw tɛ arafa dungew ye anw tɛ se ka taa arafa kɛnɛ kan hali anw yɛrɛ man ka arafa sun arafa ye dɔrɔn Ala dɔn silamɛw karamɔgɔ a y'a fɔ mɔgɔw ye arafa kɔrɔ de aw ka Ala dɔn walahi k'a dɔn Ala ye mun ye arafa nana o de kama san kɔnɔ siɲɛ kelen pe Ala ka dɔn Ala dɔn ka mɔgɔw hakili jigin Ala la ka jɔ ka miiri Ala la silamɛ kan ka miiri Ala la waati bɛɛ i hakili kan ka to Ala la waati bɛɛ mais san kɔnɔ nin don kelen tala ko arafa don ka bɛn hiji kalo ma a tile 9 ma Allahu akbar hiji kalo ye lahɔrɔma don ye a tile 10 fɔlɔ ye lahɔrɔma don ye a tile 9 fana ye lahɔrɔma an ye 9 fi ɲɛna ni maa min ko i tɛ 9 dɔn i ye kalo 9 de bɛ kɛ kɔnɔbara ka sɔrɔ ka na diɲɛ na yan 9 tɛ fɛn fitinin dɛ Ala tɔgɔ 99 i ma ye 99 basimala arfu 19 o n'a ɲɔgɔnna caman i y'a faamu kira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam a si bɛnna 63 ma n'i ye 3 fara 6 kan 9 wa 9 sigiyɔrɔma 7 o de bɛ bɛn 63 ma mais n bɛ fɛ aw ka min dɔn arafa kan Ala dɔn don fayida min b'a di aw ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ i ka san ka ɲɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ i ka lafiya san na mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ i ka sakina sɔrɔ i ka barika sɔrɔ san na a secret filɛ nin ye n bɛna f'i ɲɛna sisan biki ta i k'a sɛbɛn bi ye tile joli ye 9 an bɛ tile 9 don de la bi arafa tile 9 i y'a faamu Ala ko inna iddata shuhuri inda la isna asara shahran ko kalo 12 de ye san ye ngan tɛ tubabu kalo 12 ma dɛ janvier ka taa décembre la o tɛ ça c'est 0 Ala ka san yɛrɛ nin bɛ san min na san min bɛ lamaga n'a bɛ bouger kalo 12 don a ko lahɔrɔma kalo 4 b'a kɔnɔ o tɛ o san kalo 12 an b'a kalo laban de la bi hiji kalo a kalo laban o tɛ wa kalo laban tile 9 na an filɛ o de la bi kalo laban tile 9 na an b'o de la ni nin kalo sala san kalo fɔlɔ bɛ daminɛ n'o ye muharram ye jɔminɛ kalo ye o jɔminɛ fana tuguni o tile 9 bɛ bɛn taso a ma a tile 10 bɛ bɛn ashura ma a lamɛn dɛ 9 k'a daminɛ bi arafa tile 9 ka taa bila jɔminɛ kalo o tile 9 ma kalo kelen tɛ wa kalo kelen de bɛ yen o kalo kelen min filɛ nin ye bi tile 9 bi arafa su mana don anw fɛ kana ye ko banna dɛ n'a ye sagaw kantigɛ sini laya sagaw kantigɛ a kana ye ko banna dɛ a daminɛna de san de bɛna kole yan san bɛ koroshe yɔrɔ min na san kalo 12 bɛ koroshe arafa tile 9 don ka taa se jɔminɛ kalo tile 9 ma arafa tile 9 n'an y'o kɛ sun na sini an bɛ saga faga sun tɛ yen bɛɛ bɛ dumuni kɛ jɔminɛ kalo tile 9 an b'o sun don o tile 10 an bɛ tila k'o fana sun don a bɛɛ y'a damana fɛn de ye donc n bɛ f'i ka min faamu dɔrɔn san de bɛ don ɲɔgɔn kɔnɔ yan de i ma ye anw ka san bɛ lamaga a bɛ bouger a bɛ munumunu ani tubabu san tɛ kelen ye dɛ o de la minnu tɛ kodɔn n'u ka dɔnniya nagasilen don olu b'a fɔ ko tubabu san de ka ɲi parce que a fixé don yɔrɔ kelen su fɛn min tɛ bouger a tɛ lamaga o ye su de ye mais anw ta in bɛ lamaga de san o san an ka san in bɛ taa tile 10 a bɛ taama tile 10 san o san a bɛ taama tile 10 san o san a bɛ taama tile 10 i y'a ye wa san 3 a bɛ tile 30 taama a bɛ yala de a bɛ yala bon a kuru yɔrɔ de an ka san kuru yɔrɔ a bɛ mouvement kɛ yɔrɔ min a bɛ lamaga yɔrɔ min
mle o gundo de finyana o de filɛ ni a kuru yɔrɔ n'i ye fɛn koli o koli i bɛ taa sɔrɔ donda b'a la san donda de filɛ ni san pɔrtu o de filɛ ni ni maa min b'a fɛ ka don san kɔnɔ i b'a daminɛ bi tile 9 arafa don ka taa se ashura kalo tile 9 ma tile 30 in i y'a faamu n'a bɛnna tile 30 ma walima tile 29 ma san de fili bolo san donda de ni san pɔrtu de filɛ ni ni dairatu sakinate madrasatu sakinate i bɛ mɛn ka miirite nin ye dɛ wa ta jateminɛ ka kan kosɛbɛ a bɛ se ka bonya akili ma sisan mɛ sigi ka miira kan san donda de filɛ nin ye k'a daminɛ nin na iji kalo nin ye lahɔrɔma kalo ye kalo min bɛ tugala lahɔrɔma kalo don bi tile 9 ye arafa ye n'i ye nin sun sini k'i ka laya faga i cɛ siri i ka banba ala bato kan fo ka taa se jɔminɛ kalo tile 9 ma i b'o 9 sun o tanna k'o fana sun ashura ni tashua i b'o 2 bɛɛ sun k'i ka duwawu kɛ o y'i donni ye san kɔnɔ hɛrɛ la o y'i donni ye san kɔnɔ ni barika ye o ye san minɛni ye ka di e ma e bɛ basigi sɔrɔ san kɔnɔ e bɛ sakinatu sɔrɔ san kɔnɔ siga foyi t'a la donc a y'a hakili to a la dɔw bɛna fɔ an kan ka mun wurudi ayi i yɛrɛ b'a dɔn an kan ka mun kɛ i yɛrɛ b'a dɔn ala ko fala tazlimu fihinna anfusakum fɛn o fɛn ye ɲuman ye a y'a kɛ nin waatiw kɔnɔ fɛn o fɛn ye juguman ye a k'a to yen professeur Ibrahim Sanogo ka bɔ Sirakɔrɔ Megetana Tabakɔrɔ frontière la Hɛrɛbugu téléphone 00223 78 31 05 88 ala ka waati wɛrɛ yira an na salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu